أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كانوا واتنا مسلم بلا جني نعم يفوت شيء لا كيفوت كنالا toujours ça le oustaz bama yiritigi mais ngaima femte korobo o marfale ya sanrola so oustaz malti bina faida fefe dama ayta ta aya korobo ma fa woni be kuma wasale nla fiale parce que muna meka hakika mu daima yiri kona na parce que ko fenti mo ma ika femilon kuma fenka ika femikara ici be sa fada tv chaîne mino abola le ka mo sutra kay sutra mina kay sutra kay bo de guni 40 toro le kono o lo ko so ibe ro asi be tro si sa fada tv bientôt karamlo numéro be duma mo mo de ka numéro be duma ay de ka numéro be mo mo mi ko sa ba di bo faida di dunya kena muso ma ko bono wala parce que ko ko bana lamini ko nana chete mi mana fo ko na kunya boka keta bo ibi faida di dunya kena muso ma abe mo fuka fo shida ka fo kenala parce que aya la le kan bo no wajo nya kono abe se ka fo usa ba di akenere me bono wala ma ko di dunya kena muso bono wala ile mombe gazi ko bra ki sigede o te kede inyara la dunya fantan nan fe o te fla depuis mbangela ne ma boda sur yire pour ma fin sur yire bro o te sawa depuis ne bebe tia ko ka kendele ko ndete ko ka ke mo ko o ma ke nani fanya ni gbere ya kama fo ile le be lobu yire la ma ke loru o worona doti bunya kroti bunya fanya ko na gbere ya ko na orum la na fatila duni batila duni parce que gbere ya bile ka setile Jabbar masala boko yiri ma ko zira ni jaji kifa aburu misende aburu babe mais zira jaji kifa ngame aburu misende mangata aburu bama Jabbar masala ta mi ta ime ni korobo ka gberian tuka fanden tuka labo buka bewi ni be la chere ki yire tay yiri shita kede intimito be ndinkan mo atena musoma kanidi ka se ka ɲɔgɔn jɛmɛ ka bɔ ɲɔgɔn jɔnya kɔnɔ ka kɛ ɲɔgɔn ta ye ka fɛn sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ bɛ lafiya fɛn min kɔnɔ a kɔnɔ na et ça faamuya ok ngu ma sa zira jɛ jiti fa buru misɛnni ɲini kuru 7 ɲini n'i y'a kuru 7 sɔrɔ kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ ko dayɛrɛ t'i le bolo i sɛgɛla tɔ tɛ sɛgɛla ile yɛrɛ ɲɛfɛ ko mɔgɔ t'i labiri parce que gɛlɛya nana ile yɛrɛ ma la n'i bɛna kɛ fɛn ye tuguni parce que gɛlɛya nana bebe ka kuba o kay tabe su kashin torole lo ko so ko dewro muso hakito adewna aye deum fle dem so kom dencha hakito adena kani ba dena fe sunite ni ewri ka de an ko nya ni kilo ni de iba ya be latia me bi ni ro mina mu dewro muso ni ro mena chema la ranger ko so be parce que bi c'est do be do ka bina bu ka to wole dilanje di fa ku woro fa il ne be courage de ta la be barakolo ta la be ça dit il est découragé ça d'abord la be mi ke bien ko no duguni e ala soroti tuguni ale mala na ke fe tuguni fula bi ko ndem bu sala ndem se ga ma ko nyai ya ni mi take danga do kuma chema ke anyani abi se ga boda so ka la ta so choma ni mi happy de dina je na to dina adima alors ka fa ide ne bi de ine do be kan wuri ka lo ka de nyani ni ndia ko nyani na be here so ka boda so ka la ta so la sini ne be la fia mi se ga boda so la kono pa ni ka me kan ka heji ka so bolan de wuni la anam modon an sus mana so kon la ne ba mes no la la c'est comme an de le nyana de la fa ndo bi be ko bi usage ba yiri tigi be ko bi ko momo be ko la famille bama aso u ma ja yiri chercher les sawabula be ko fo bi do bi lo ulta ji se ko bi kan yi nyana kan lo dra mesi ga baroni fo foto da bana mais do ko te yiri chercher ulo be ko nyani be ko ba sigi de bro ziran jeje ki fa ni ba ni ziran jeje ki fa so akuru woron fla ni akuru woron fla so ni ko fe kana do gele kede jama de borom na akala lo fe de ka yana ti ma do gele ka ti ma to lo fe ma ti ta lo fe ko no men ni lo fe cheche fitin ne sro ni do mo sro tu men ni lo fe la bru fitin ne sro na pla dan du ma ziran je jitki fa kuru woron fla do ka iba to na mona kana lo tuma ni ko de
yɛrɛ fɛn dɔ sanfɛ i bɛ nin ko a kɛla sigiyɔrɔ ye a kɛla biriki ye a kɛla yɔrɔ dɔ lɔ fɛn dɔ sanfɛ i bɛ nin ko i b'a continuer ka nin ko su 7 tere 7 nin koli la i tɛ ban nin ko la su 7 tere 7 kɔnɔna na ka hami min t'u la dɛ dusukasi min t'u la tɔɔrɔ min t'u la a kɛla banako ye wa a kɛla gɛrɛsɛgɛbaliya ye wa a kɛla jigitigɛ ye wa a kɛla gami sugu o sugu gami ni miri tɛ kelen a kɛla gami sugu o sugu ala bɛ gamiw ta ka bu kan pewu i ni bɛ lafiya mɛ ni bɛɛ tun bɛnna kan ko cɛ tɛ kɛ fɛn nin tɛ ɲa ni ye zirɛn jɛ tigi fa kuru 7 tobi ka lɔgɔfɛ cɛcɛ dɔn bila daga duguma lɔgɔfɛ fila dɔn bila daga duguma ka zirɛn jɛ tigi fa buru misɛnnin buruba bɛ buru misɛnnin bɛ a buru misɛnnin i b'ale kuru 7 dɔrɔn kan i b'a tobi n'a mɔna a mɔni kɔfɛ dɛ balimacɛ balimamuso n'i ko su 7 tere 7 k'a ko k'a min i tɛ ban n'i ko la su 7 tere 7 kan n'i ko k'a min i y'a dun i den de ye wa i y'a dun i yɛrɛ de ye wa c'est-à-dire foyi de tɛ ɲɛna ne bolo même furu yɛrɛ kɔnɔ bɛn tɛ yen a kɛɲɛ t'a ɲɛna n b'a dɔn n b'a kɛ cogo di nafolo yɛrɛ tɛ sɔrɔ ne bolo siri bɛ ɲini k'i mago sa tɔɔrɔ bɛ ɲini k'i mago sa fɔ dɔw ko sumaga bɛ ɲini k'i to o to yen zirɛnjɛ jitigi fɔ a kuru 7 ɲini lɔfɛ jɛ dɔɔni bila daga duguma i b'a kuru 7 sɔrɔ i b'a tobi n'i y'a tobi n'a mɔna mɔni kɔfɛ i bɛ to ka nin ko i bɛ nin min i bɛ to ka nin ko i bɛ nin min sɔnja tɔɔrɔ jigitigɛ gami lebu ala b'u ta k'o bɔ yen pewu e de ni bɛ lafiya i bɛ k'i yɛrɛ tɛ parce que nguba n ka jaabi tɛ u sabali bolo ne y'a kalan k'a lɔn de n b'a la fo ka barika da ka kira fo ka barika da n fa ye n kalan o de la n kɔrɔ ye n kalan o de la n karamɔgɔ fa ye fana n kalan de la n ko n bɛ bɔ k'o de di n kanuba cɛ n'a musow ma zirɛn jɛ tigi fɔ même ne bɛ sigi n'i kɛrɛfɛ ne y'a ko ne fana b'a ko tere san n'a waatiw cɛ o de kuma ko ne bɛ fɛn di ma ne yɛrɛ ye fɛn min kɛ n bɛ fɛn di ma n ye fɛn min utiliser n'i ka ne ma min kɛ c'est que ne y'a di dɔ ma a tigi y'a kɛ o tigi y'a di dɔ fɔ ne b'a di ne bɛ bɔ ne b'a di de ma la ile b'a ta ile b'a kɛ ka bɔda sɔrɔ o la n ka vidéo partager vidéo commenter fɛn tɔgɔ fɔ i karamɔgɔ fana i fa y'i kalan min kɔnɔna na i bɛ fɛn tɔgɔ fɔ i ka fɛn min dɔn o de kama n ko ne bɛ kuma yiri kan yiri bonda 12 bɛɛ lajɛlen kan yiri bonda ɲɛfata na n bɛ kuma kan o la bi n ko n'an ko an bɛ kuma yiri kɔnɔna na n bɔ ɲɔgɔnnaw la ne bɛ ne ɲafate n ɲafa 14 na sa faamuna yiri kadi bɛ kɛ cogo o cogo ne fa ye n kalan o de la n karamɔgɔ fa ye n kalan o de kɔnɔna na ani n ka recherche kɔnɔ ne ye yiri de kalan kosɛbɛ ka yiri dɔn faamuya kun y'ala ko d'an ma quoi ala sɔrɔ ɲuman d'an ma faamuya kun y'ala ko d'an ma ala sɔnna sɔrɔ k'a la mais mun bɛ k'an wele jamana kɔnɔ komi jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fosi la ko fo kɛnɛ la ka commencer Côte d'Ivoire kɔnɔ ka taa don Mali kɔnɔ ka taa don Burkina kɔnɔ jamana tɔ ninnu bɛɛ la kɔnɔ a gɛlɛya n'a tɔɔrɔ ala bɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan ala jigin dusu ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan ala sɔnna sɔrɔ k'a la jamana Mali n'a jamana kɔnɔ n tɛ mɛnɛ ne ye ivoirien 100% de ye mais Mali jamana a mankan n'a tɔɔrɔ ala bɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan ala jigin n'a dusukasi bɔ bɛɛ lajɛlen kan inshallah Mali ɲasuma ala Mali ɲasuma ala Mali ɲasuma ka tɔɔrɔ jigitigɛ ta ka bɔ Mali Burkina lajɛlen kan inshallah ala tɔɔrɔ ta ka bɔ bɛɛ lajɛlen kan inshallah mais n ko n bɛ bɔ bi ka fayida mun di kanuba cɛ n'a muso ma a y'a ta a y'a kɛ min bɛ zirɛn jɛ jitigi fɔ a kuru 7 ani lɔgɔfɛ cɛncɛn dɔɔni ani lɔgɔfɛ ɲamaɲama dɔɔni k'a tobi n'a mɔna to ka lɔgɔfɛ dɔ sanfɛ min di ko su 7 tile 7 kɔnɔ ka to k'a ko k'a min a ko ni kɔfɛ k'a min i tɛna usa Malitigi lɔrɔ ye i tɛna mɔgɔw yɛrɛ lɔrɔ ye i bɛna mɔgɔw lɔrɔ de bɛna k'a la n'a ci la ye se tɛ usa Malitigi se bɛ mɔgɔ min wele b'a la n'a ci la ye ba ye fɛn fɛn bɛna k'a la jaabi dɔ la ala k'an diya n'a ye assalamu alaikum kanuba cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen